An sɔgɔma tantu. Amina. Han. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. I b'a dun? A bɛ baasi foyi t'a la. Amina. Ne b'a fɛ k'e ɲininka o. E ka juru de bɛ Zayidu la? E y'o fɔ mun fɛ tantu? Komi I b'a la k'a ɲini, I ma se n'a ye ne ma yan fɔlɔ. Zayidu ye ne den de. A masaw bɔra k'a ye Ala ma mɛn. Ne dun t'a fɛ I ka taa ɲini yɔrɔ la, I man ka tɛ ka taa ɲini yɔrɔ min na. N'a y'a sɔrɔ I ka wari juru de b'a la, I b'o fɔ ne ɲɛna, ne b'o ɲini k'o di I ma. Walima Zayidu ye mun kelen pe de tiɲɛ I ye. Ayi, a ma diɲɛ natigɛ fɛn juguman foyi kɛ ne la. Ne tun bɛ k'a ɲini, ne mago b'a la ci dɔ de la, n b'a fɛ k'o f'a ɲɛna. O ye ci jumɛn ye? Ne b'a fɛ k'o dɔn ka kɔn Zayidu ɲɛ. Bari ne t'a fɛ Zayidu ka don kungo wɛrɛ da fɛ tuguni. Tɔwdennin ka ko tɛmɛlen kɔfɛ ani Sirata bɔlen kɔ a la, ne t'a fɛ ko fosi ka Zayidu sɔrɔ. Bari Zayidu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan, dusukasi b'a kan. N'a sɔrɔ a ye fɛn min bɔ I ye, walima n'i ka juru min b'a la, walima a kɛlen don ka ko min k'i la, ne b'a fɛ k'o de dɔn. Nin bɛɛ kɔfɛ, Zayidu ma fɛn tiɲɛ ne ye, Zayidu ma fɛn bɔn ne ye. Ne yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ko Zayidu ye fɛn min kɛ ne la. Ne ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn ye ka caya. Ayiwa, n y'a faamu. Ne kan ka min kɛ, ne yɛrɛ b'o ko tɔ dɔn. Se ka taa. Ne bɛ na. I y'an ka foli fɔ I ba ye. A b'a mɛn. Bintu. Naam. Bismillah. Kɔri man tɔɔrɔ t'i la? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Umaru dun? Baasi foyi t'a la. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Nin diyara n ye. Bajara. Naamu. Denmisɛnninw taara n nɔ k'i ko ko n ka na. Tiɲɛ don. Tu. N'o ye Bintu ye. Min wele baasi la. Ala kana kɛ baasi ye. N'i y'a ye n ye wele bi Zayidu ka ko de don. Bajara, e fana bɛna ne wele Zayidu n'a ba ka kuma la. Ayi, ne tɛ n'i wele Zayidu n'a ba ka kuma la. Ne bɛ n'i wele min na k'a f'i ye Zayidu ko la. N b'a dɔn o bɛ n'i dabali ban kosɛbɛ. Aya, n tulo b'i la. Bintu. Naamu. I ni Zayidu min bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile. Zayidu ye ne den de. Ko Zayidu ye den wa? Jaati. Zayidu ba Fatumata ne de y'a gɛn. Ne furumuso de don. Nka ne dalakan o batulu kosɔn ani furu bonya kosɔn a sɔnna k'a kɔ don a faso la a wolodugu mɔdugu la. N y'a faamuya. Nka a ma bali na fɛnɛ. N'i kun y'a fɔ ne ɲɛna ko Zayidu fa banna, o kun bɛ bali na. Bajara, n y'a faamu. Sabula Fatumata nalen, n ye fɛn caman faamuya, wa n ye fɛn caman ye fɛnɛ. Wa ne ma Zayidu fa ka baniko kuma fɛnɛ mɛn. N'a y'a sɔrɔ la k'i kun bɛ k'a fɔ de ko Zayidu fa banna, o kun bɛ bali na. Nka I kelen filɛ k'a fɔ nin ye ko Zayidu fa ye e ye, o tɛ bali na. Bintu.
nin fɔ kun t'i ye k'a fɔ ko ne bɛna den bɔ se la ayi den y'i den ye ka su ko ka dugu jɛ nka Bintu fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔya la tiɲɛ la n'o tiɲɛ ma bange na ne sara ni nin ye n kɔnɔ a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye Zayidu ma sini walima sini kɛnɛ sabu ka d'a kan bamaanden kamalen tɔw bɛna se k'u waso yɔrɔ min na ni halalaya ye a tɛna se ka fɛn fɔ ye o de kosɔn n b'i wele ka tiɲɛ da i tulo kan Fatumata i ɲɔgɔnko man ca bi dɛ muso min bɛ se ka waliden ladon i n'a fɔ i yɛrɛ ye min mɔ ye o muso tɛ bɛɛ ye bi n b'i fo i ni cɛ Umaru foli d'an ye aw ta ye foli diyara n ye nka ba jara a na kɛ ni Fatumata ye kunkolo wuli sa dɛ sabula i k'a fɔ Bintu ka tila ka fɔ ko Fatumata nin tɛ bali na jara ne bɛ e ɲininka o Zayidu k'a kalama ayi n ma fɛn fɔ a ye nka n ye min jateminɛ a y'a n'a hakili bila ɲɔgɔn na baman kamalen de don a hakili bɛ yaala awɔ n y'a faamu Zayidu ni Sunkalo ka nin kɛlɛ baden bɛɛ kɛ e dun m'i da don a la tiɲɛ don Bintu n'i y'a ye ne ma n da don o la o kɛra ne ni Sunkalo fa ka bɛnkanw cogoyaw de kama o de y'a to anw tɛ se ka fɛn fɔ la awɔ ni n y'a faamuya safɛ Sunkalo ni Zayidu cɛ kelen denw de don jaati sɔn ma tigɛ ka bɔ biɲɛ na awɔ ayiwa n ye kuma faamu ne bɛ sira kan o diyara n ye i bɛ n ka foli fɔ Umaru ye a b'a mɛn Zayidu Naam. ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na Tu ye bi ta ya ko min kun dogolen don ne t'o la san 20 ni kɔ ne nana bɔ o bɛɛ tiɲɛ kalama bi Zayidu n'i wolofa dɔn k'i woloba dɔn ko ni wolofa wa n ye muso in kɔni ta ye o ye dugu bɛɛ minɛ n'o kuma ye nka ne wolofa mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye hali n'o bɛ nin dugu in kɔfɛ de n t'a tigi to ye Zayidu i sigi i ka n lamɛn mɔgɔ fosi tɛ yen nɔ k'i ma bɔ cɛ dɔ la Zayidu i ba ka nali i b'o kalama wa i ba nali kɛra sababu ye ne ni bɔra i fa ka ko kalama an bɛ wagati min na i ko bi i ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin hakilima ye nka i bɛna kow tiɲɛ dɔɔni dɔɔni ne t'i fa tɔgɔ f'i ye a bɛ dugu in na yan nɔ jɔn de don n den i ye bamanan de ye i yɛrɛ ka jateminɛ kɛ kow la n ye nin faamu ne bɛ na
Dori. Huh? Ni buku paraw kɔnɔ ya dɔn o masiba bannen kosɛbɛ Fatumata ye min fɔ den in ka ko la a ka jugu n'o bɛɛ ye den ye bamanan ye hali hakili b'a la ne kun bɛ n ka fura minnu ko o bɛ na taa o yɛlɛla min yɛrɛ ye n kɔrɔna fili n'a ye n dabali ban a bɛ laturu dɔn i ko kabako bamanya a tɛ fɔ ko fɛn ka bɔ la min ka fusa n'i ye kosɛbɛ a hakili bɛ yɔrɔ min na n ye laturu dɔnniya min ya a la sini ni sini kɛnɛ nin b'a anw dan nin b'a anw dan a bɛ laturu dɔn i ko fu n tilala k'a kɔrɔbɔ ni kɔrɔbɔlan fɛn o fɛn ye o si ma se la sɔrɔ Dori a ka di ne ye ne ni Fatumata ka ɲɔgɔn Baje ne ti bila ɲɛ Fatumata a nana sɔrɔ e ni ne a man ka teriya la ne ti bila e ɲɛ Baje n'i ko cogo min an bɛ taa n'a ye ten Dori o diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ n bɛna siran ɲɛ sira b'i bolo k'an bɛ so fɔ naamu i bɛ sunkalo fɔ a b'a mɛn sunkalo kabi ka dɔgɔ san 20 ani kɔ ko ba dɔ de kɛra dugu in na n'i hakili b'a la ne ni Zayidu bɛ ɲɔgɔn na ne tun b'a f'i ɲɛna k'i kana Zayidu kɛlɛ Zayidu ye ne daga wuli terikɛ den de ye ba o dun ye jɔn Baje Jara ne yɛrɛ tun y'a fɔ Baje ye n ko ni soma yɛlɛmana u ka da i kan a ka dan kan a ka taa n da yɔrɔ laban na nka n'i y'a ye ne ma fɛn f'i ye gindo min bɛ ne ni Baje cɛ ni ne tun ye fɛn f'i ye o bɛ kɛ gindo in bɔrɔtɔlen e ni Zayidu aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kɛlɛ nka e ni Zayidu aw kana kɛlɛ i ta tɛmɛnen kɔ ba ne dun kun ye baara dɔw daminɛ dɛ sunkalo i bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ bila ayiwa n y'a mɛn ba o diyara n ye min bɛ n fɛ sunkalo o y'o ye n y'a faamuya
Oni jaye mo mana netita. Ani Zaidu mana netita. Nse, Amina. Juwana do. Karibashi tila. Bashi foiti. Bashi foiti. Mandora foiti ani. Amina. Eni ya okadi. Amajulia. Ala kana julia. Munebe. Adun kera chogodi. Ayi, amagetugula. Amina. Akasuma neke ye munu na nga yorola. Kuma te ka fo ni nyedai. Ayi sira. Foiti no. Nuko ema Zaidu ya. Zaidu wa. Abora ya no. Aye muneke. Iga mumbabulu. Ayi amakwirike. Amina. Ite kuma. Idunga kuma. Ore kausa. Iba kalama ka fo Zaidu bana lendu. Ante gere fo de lani watina. Foiti ebe ka Amerika ta yoro o shite. Aiwa ni koti. Nebe nafa. Sira bibulu. Amina kana Zaidu niya. Fuka ne sira. Ne rebe ka sira. Fonso. Ijonga ta jikula. An sɔgɔma. Amba ni sɔgɔma. Nde. Kɔri baasi t'i la? Somɔgɔw bɛ di? Denbaya dun? Tɔɔrɔ si tɛ. Tɔɔrɔ si tɛ. Kɔri baasi tɛ? Amba. I bɛ ka ne wele wa? Kosɛbɛ. Ne y'i wele. Ka yafa ɲini fɛ. Ba dɔ de. Mun kelen na de. Nde. Naamu. I ni Bajɛ taara kungo kɔnɔ. A ma fɛn f'i ye. Ayi. N bɛna walawala i ye. Nde. Naamu. I fa ye Bajɛ ye. Nde. Ni fɛn kelen f'i ye k'a gɛlɛya. I k'i jija a kana f'i ma ko fɔta. Sabula bɛɛ bɛnn'a kan k'i ye denmisɛnnin ladamunen ye k'i hakili ka bon. I b'i cɛsiri maaya la maaya dilanni la. Nin bɛɛ kɔfɛ n tɛ fɛ fɛn wɛrɛ ka fɔ min tɛ nin dɔ ye. Nde. N'i ye cɛya minɛn ta ɲɛni tɔɔrɔ kunnasiri o kɛra I taalan ye. Ni min dara mɔgɔ bɔgɔ la I b'o de kɛ. Nde. Namɛ. Ton ta. So danso. Dannifɛn falenna. I ye ko. Cɛsiri ani wulikajɔ o kɛra I taalan ye. Hakili ani muɲu o kɛra I ma wajibi ye. Nde. Fɛn fɛn fɔra o bɛɛ to yen I ka namɛ. Fɛn min kan ka fɔ o bi fɔ. Nde.
sa bɛ dugu ma sen bɛ dugu ma u tɛ taa ka ɲɔgɔn to. o ye tiɲɛ ba n'i ka kɔrɔfɔ bɛ mɛn wa n y'a bɛɛ faamu. a diyara n ye. san 20 ni kɔ san 20 ni kɔ ni ba baji an bɛ dugu kɔnɔ yan. n m'a yira n na tile kelen k'a woloden ye n ye. n ɲan'u k'a kɛrɛfɛ yan n ye tɔɔrɔw k'a kɛrɛfɛ yan. e yɛrɛ fɛnɛ m'i da o ka tile kelen k'a fɔ n ɲɛna. nin waleya in n tɛna jɛni ma teliya la dɛ. n tɛna jɛni ma teliya la dɛ. den hakili u bɛ mɔgɔya dilan. n kɔrɔfɔ mɛn ne b'a dɔn ne kan ka min kɛ n bɛ sira ɲini. sira bɛ yen a diyara n ye.